Ani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma ka jira k'a fɔ aw ka kunnafoni gafew o lakalili waati selen filɛ nin an fɛ yan nɔ bi alamisa don in na a bɛ bɛn mai kalo tile 26 ma san 2022 an minnu bɛ k'an filɛ ani an minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba sanfɛ Bamako yan segukaw fɛ radio Joliba lamɛnnen don 100.1 ka kuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn minnu b'an lajɛ bɔlɔlɔw fana sanfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka jira k'a fɔ min ye kunnafoni sɛbɛnw ye limanaw u bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw de fɛ don o don ka taa ntɛnɛn fo ka se juma ma limanaw kunnafoni ninnu mana sɛbɛn anw bɛ ye kɛnɛ ka bamayɛlɛma aw ye bamanankan na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ ayiwa jamana ale taabolo a n'a kunnafoniw la cogo min na o tuma an sigira kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an b'a fɔ ɲɛna aw danse kunnafoni gafew olu lakalili kɛnɛ kan limanaw gafe minnu b'an bolo kɔrɔ bi bakurunbaw la lesɔr bi yan nɔ a y'a jira k'a fɔ an ka foroba cakɛyɔrɔw la limanaw min ye jɛya ye jɛlenya o bɛ se ka sabati cogo min na ani foroba baarakɛlaw sara minnu bɛ d'u ma o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ jɛya kɔnɔna la cogo min na a jarala k'a fɔ baara kura dɔ bɛ yen o bɛna bila sen kan u k'a ma ko système intégré de gestion des ressources humaines des fonctions publiques de l'État et des collectivités territoriales limanaw ni baara boloda min filɛ nin n'a bilala sen kan tarata tɛmɛnen in na colonel Asimi Goita ale yɛrɛ ɲɛkɔrɔ kulubakaw fɛ yen a kun ye mun ye lesɔrɔ y'i da don a la an bɛna o ɲɛfɔ aw ye sisan o mana bɔ yen nɔ min ye farafinna ale tɔgɔladon ye o bɛnna kunungo mai kalo tile 25 ma san o san nin bɛ ɲɛnamaya farafinna dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min ye Mali ye ale ma to kɔ a jarala k'a fɔ a bilala hukumu kɔnɔna la o ye de ye k'a fɔ ayiwa farafindenw bɛ se k'u jɔ u yɛrɛ kolo la cogo min na walasa min ye balo sɔrɔli ɲuman ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o ɲɛnamayara Bamako yan nɔ an bɛna o lakale aw ye sisan o mana bɔ yen Nouvelle Horizon fana kumana a y'a jira k'a fɔ politiki tɔn min bɛ yan n'a ka kɔrɔ ni politiki tɔn caman ye limanaw ne kan ye Adima PAEJ ma ayiwa Adima PAEJ ayiwa k'a ye san 31 sɔrɔ o ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna la Adima ɲɛmaaba professeur Marie Macha Jara ale ye laseli minnu kɛ a ko maa si man ka min ye kɛrɛfɛ ko bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye ka i yɛrɛ bɔ Maliko la ko baara fɛn fɛn kan ka boloda bi maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ o kan ka kɛ sababu ye jamana jɔli ani ka se ka ayiwa jamana politikimaw k'olu fara ɲɔgɔn kan ko n'o tɛ farafarali maa si ka hɛrɛ t'o la bi Nouvelle Horizon y'o fɔ o mana bɔ yen nɔ Canard déchaîné fana bɛ yan a kumana a ko 1,660,000 ɲɔgɔnna ani murumuru ayiwa o de tununa nafolo min dira ko ka coronavirus bana kɛlɛ ni a ye limanaw a ko gannen do bi dɛ sabu min ye vérificateur général ani maa minnu tɛgɛ talen do a ko la Canard déchaîné ka jaw kumanen do a ka bi an bɛna o lakale aw ye sisan o mana bɔ yen l'indépendant fana kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ Mali ye miliyari 3,000 ɲɔgɔnna limanaw k'o de tilala an na san 2012 kana bila san 2018 na ka sababu kɛ mun ye coup d'état ani basigibaliya Mali kɔnɔna la ayiwa jɔn de ye nin jate kɛ Banque mondiale ka kɔsa in na jate laban minnu kɛra Mali kan k'a kɛra sababu yɛrɛ ye maa 50 ɲɔgɔnna olu de bilala fantanya jugumanba kɔnɔna la san 2021 na o mana bɔ yen nɔ le challenger fana bɛ a kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ Mali Guinée Burkina Faso nin de ye jamanaw ye jamana minnu bɛ yen ni coup d'état jan b'u la limanaw wa furanjɛla fanga de kɛn bɛ bada ye nin jamana ninnu kɔnɔna la munna an na o lakali aw ye sisan wa ko fana min ye sariya min bɛ yen ni o bɛ ayiwa polisiw ka syndicat dɔ n'u kama ko Amidiko ani chemin de fer maaw cɛ ko sariya ye a tigɛ k'a ban pewu ka tiɲɛ di chemin de fer maaw ma mun tora sa yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye sow ye n'a kan ka di chemin de fer maaw ma n'a sɔrɔla so ninnu na ci wa walima u tɛna ci challenger de y'o fɔ o mana bɔ yen nɔ le soir de Bamako kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ politiki tɔn min bɛ yen n'o ye URD ko min bɛ tali kɛ sariya y'a jira k'a fɔ URD ɲɛmaa 2 minnu bɛ yen ni bɛɛ ko ne de ye ɲɛmaa ye professeur Saliku Sanogo ani Gwanyo Kulubali ayiwa ko communiqué tribunal y'a jira u 2 bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ u si tɛ se ka yamaruya ka baara kɛ politiki tɔn in tɔgɔ la ko nka professeur Saliku Sanogo hali an bɛ waati min na ko sisan ale de ye politiki tɔn ɲɛmaa dankan fɔlɔ ye n'o ye premier vice président ye ko baara dɔw bɛ yen ale kɔni bɛ se k'o kɛ
ko nka u si yamaruyalen tɛ k'a fɔ u ka politiki tɔn in ka ɲɛmaya ta ka da u yɛrɛ la k'a fɔ u bɛ baara kɛ ni politiki tɔn in tɔgɔ ye. o mana bɔ yen soir de Bamako kelen in kɔnɔ limanaw ko hiji ɲinanama gɛlɛya b'a la dɛ, sabu ko n'a ma ɲɛ ko sɛgɛn bɛ sen na. limanaw gɛlɛya bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi, ko Magan jamana y'a jira k'a fɔ maa min kan ka taa hiji la bi diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen maa 1,000,000. limanaw Mali yɛrɛ ta y'a la worobilanjura ye, ko nka nafolo min bɛ yen n'o kan ka ni maaw kan ka o sara ka taa. limanaw ko coronavirus ye gɛlɛya min da maaw kan, hali ɲina Magan ta gɛlɛya a bɛ sɔn ka juguya ni o ye. an b'a kuncɛ ni min ye o ye les Echos ye. Eko y'a jira k'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔ min ye Alpha Umaru Konare, limanaw k'ale taara bɔ min ye a yɛrɛ baden kɔrɔkɛ ye. limanaw n'u k'a ma ko V0. limanaw nin ye maa hakili jurunen carilenba ye an ka jamana kɔnɔna la yan. Alpha Umaru Konare k'a taara bɔ a ye limanaw badenya yɛrɛ ma. an na an da don o la sisan les Echos kɔnɔna la kunnafoniw laban na. min ye l'essor ye an b'a daminɛ ni ale ye a kumana. limanaw l'essor y'a jira k'a fɔ an ka foroba ca n'o ye fonction publique ye ale bɛ se ka don ba la cogo min na, ani fana sara minnu bɛ di maaw ma min ye foroba baara hukumu kɔnɔna la, ayiwa o bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la cogo min na. o de ye baara boloda min bɛ yen n'u k'a ma projet de système intégré de gestion des ressources humaines des fonctions publiques de l'État et des collectivités territoriales. limanaw u k'a ma bakurunba la ko CGRH. ayiwa ko o baaraw o de bilala sen ka tarata tɛmɛnen in na jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale yɛrɛ ɲɛkɔrɔ. baara boloda in kun ye mun ye? a kun de ye walasa limanaw jateminɛna k'a fɔ ayiwa an ka jamana kɔnɔna la yan foroba cakɛla dɔw bɛ yen, i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ sara 2 ta la, dɔw yɛrɛ bɛ sara 3 ta la, dɔw yɛrɛ bɛ yen n'a sɔrɔla olu bɛ taga bila foroba ca la. limanaw ni ɲɔgɔndanw bɛ kɛ, i b'a sɔrɔ olu tacogo limanaw a tɛ kɛ sariya kɔnɔ, walima ayiwa maa min bɛ yen n'i ka maa bɛ foroba cakɛyɔrɔ ninnu na o bɛ ɲɛ e ma ka sɔrɔ dun i n'a man kan. nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw minnu n'a bɛ k'an ka foroba cakɛyɔrɔw la ani nafolo min bɛ tiɲɛ a ko siratigɛ la, ayiwa ka se ka o bali nin yɛlɛma boloda in de kan ka kɛ walasa ka se ka ayiwa baara ninnu ka sigi sen kan. a jarala k'a fɔ san o san laraweli min bɛ kɛ ni o ye aravɛki ye walasa ka jamanadenw hakɛ dɔn k'a bɛ ta ni o baara in hakɛ de ye, sabu jamanaden hakɛ min bɛ jamana kɔnɔ ani foroba cakɛla min bɛ yen o bɛɛ hakɛ dɔnnen don. ko baara boloda in yɛrɛ a n'a daminɛ mai kalo la san 2022 ka taa kuncɛ juillet kalo san 2023. o la sa jɛkulu kɛnɛrɛnnen dɔ bɛ yen n'o ye comité d'orientation stratégique dɔ ye. a jarala k'a fɔ ministériso min bɛ yen n'o bɛ an ka refondation kunna, ko olu baarakɛla caman bɛna bila a ko hukumu kɔnɔ, olu de bɛna a baara labɛn. a jarala k'a fɔ nin na kɛ sababu ye limanaw an ka jamana kɔnɔ ɲɛtaa min bɛ yen ni fɛrɛkɛ donnen don a senna ka sababu kɛ foroba cakɛyɔrɔ caman de bɛ yen, i b'a sɔrɔ baaraw tɛ kɛ a kɛcogo la. jamanakuntigi yɛrɛ colonel Asimi Goita yɔrɔ a kɛnɛ ka ye Choguel Kokala Mayiga fana tun bɛ yen ka taa se ministre caman ma. jamanakuntigi ye kuma ta, a ko nin baara min filɛ nin ye, a ko bi n'i y'a ye Mali kɔnɔna la an ka foroba cakɛyɔrɔw gɛlɛya caman de b'a la, wa fana ko miliyari caman de bɛ tiɲɛ san o san jamana kunna ka sababu kɛ baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen a nafolo minnu bɛ yen n'a kan ka taa jamana wagande kɔnɔ a tɛ taa a taa sira fɛ. ka se ka dan sigi o la nin baara boloda in ko a nacogo ɲɛna, a na kɛ sababu ye yɛlɛmani minnu bolodalen don gouvernement ka baara boloda kɔnɔ n'o ye PAG ye, ka se ka o lawaleya joona joona. a bɛ ministre min ka bolo kan o de ye refondation ye n'o ye Ikasa Mayiga ale ka ministre so ye. ale yɛrɛ y'i kanto k'a fɔ ko misali bɛ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la collectivité territoriale min bɛ l'école karamɔgɔw tɔgɔ la, ko jateminɛna k'a fɔ l'école karamɔgɔ 400 bɛ yen bi minnu bɛ yen ni olu bɛ sara ta limanaw k'a sɔrɔ ni ayiwa sara 2 taw k'a sɔrɔ ni u ma yamaruya a la. k'a kɛlen don sababu ye ayiwa min ye miliyari 1,037 ka se k'o tiɲɛ jamana kunna san o san. nin na kɛ sababu ye minnu bɛ yen n'olu bɛ foroba ca la ka u ladɔnniya k'a fɔ i mana kɛ foroba cakɛyɔrɔ fɛn fɛn na, ayiwa min ye baara kalan ye ani i bɛ baara kɛ ka taa se fo sɛngɛlafiɲɛbɔ ma ka se ka o lajɛ hakɛ min kɔnɔ, hakɛ min ni jamana bɛ se ka a ka nafa sɔrɔ, e yɛrɛ b'i ka nafa sɔrɔ. baara ninnu kɔni kɛra tarata tɛmɛnen colonel Asimi Goita ale yɛrɛ ɲɛkɔrɔ, baara in a fora maa caman fɛ kosɛbɛ. Abubakar Tarawele ale de ye fasiri kɛ l'essor ale kɔnɔna la. limanaw l'essor kelen in ka kuma la halisa san o san mai kalo tile 25 o bɛ bɛn don kɛrɛnkɛrɛnnen ma min ɲɛsinnen don farafinna ayiwa ale tɔgɔla don ma
nin ye don ye don min bɛ yen n'a taara ka ɲɛsin farafina bɛ se ka kelenya bɛ se ka sabati cogo min na o la don yɛrɛ bilala sen kan min ye mai kalo dɔ tile 25 san 1963 a kɛra sababu ye wulikajɔ minnu kɛra ani kɛlɛ minnu kɛra walasa farafina jamanaw ɲɛtaga sɔrɔ sira la ani farafina yɛrɛ bɛ se ka a yɛrɛ ka nafa sɔrɔ siraw o bɛ se ka bila sen kan a yɛrɛ kolola cogo min na o de ye laɲini ye farafina jamanaw ye min laɲini san o san mai kalo tile 25 ka farafina jamanaw k'u hakili jigi o la ɲinan hakililaba min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ baara ka kɛ ni o ye o de ye ko ka baara belebeleba boloda walasa min ye balo sɔrɔli ɲuman ye farafina jamanaw kɔnɔ o bɛ se ka sabati cogo min na baaraw ka se ka sigi sen kan limanaw farafina jamanaw k'u hakili to o la sabu ni ye ɲɛtaa ye limanaw o ka sɔrɔ balo bɛ yen o ka sɔrɔ jamanaw yɛrɛ dama bɛ se u yɛrɛ kɔrɔ cogo min na o de la ko ɲinan ta bilala hukumu kɔnɔna la nka limanaw ni seli bɛ kɛ waati min na o y'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ Ukraine jamana ani Rusi jamana cɛ o nana kɛ sababu ye ka dɔ fara min ye fɛnw sɔngɔ kan diɲɛ ɲɛfɛ maaw hakili b'a la waati min na farafin jamanaw bɛ ka u yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni ka bɔ coronavirus bana ale kɔlɔlɔw bolo kɛlɛ wɛrɛ nana wuli Ukraine ani Rusi cɛ ni jamana fila in ka kɛlɛ jamanaw ka kɛmɛ kɔlɔlɔba de ye bi ka ɲɛsin farafin jamanaw ma min ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara min bɛ yen ni o ye coordination des affaires humanitaires de l'ONU OCHA ale y'a jira k'a fɔ ko maa 18 bɛ bi minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔn u yɛrɛ sɔrɔ baloko gɛlɛya kɔnɔna la kalo 3 natɔ ninnu kɔnɔna la farafin jamanaw kɔnɔ ko Union africaine ale ka san yɛlɛma seli a bɛ ka kɛ nin lahala ninnu de kɔnɔna la nka Mali kɔni ma to kɔ jamanaw a jarala k'a fɔ premier ministre kunungo ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan yɔrɔ min ja min filɛ n'a a tɔgɔ dalen don farafina la u k'a ma Tour de l'Afrique maa o maa bɛ yen k'o bɛ bɔ farafina n'o sigin bɛ Mali kɔnɔna la yan farafin jamanaw la olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kɛnɛ kan k'u ka farafindenya jira ani k'a jira k'a fɔ Mali bɛ n'a fɔ jamana min bɛ yen n'a bɛ ka kelenya ani badenya sabati farafin jamanaw kɔnɔna la bi o ye Choguel Kokala Mayiga ka kuma ye a ko n'i y'a ye ale b'a fɔ ko farafina ka kelenya a n'a ka jɔsen ɲuman o bɛ ka kɛ Mali kɔnɔna la yan ko kuma in ka a sababu de ye nin ko bi na minnu faralen filɛ nin ɲɔgɔn kan n'olu bɛ ka bɛn de ɲini farafina kɔnɔna la ko Mali de bɛ ka misali ɲuman jira farafin jamana tɔw la bi o de kɛra sababu ye farafin jamana caman minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan olu farala ɲɔgɔn kan ka nin seli in kɛ Tour de l'Afrique la kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔ o mana bɔ yen Nouvelle Horizon bi a kumana limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ politique tɔn min bɛ yen ni u k'a ma ko ADEMA PASJ ADEMA min bɛ tali kɛ Alliance pour la démocratie au Mali Parti africain pour la solidarité et la justice bakurunba la u k'a ma ko ADEMA PASJ limanaw ADEMA ayiwa ko ale fana bilala sen kan min ye mai kalo tile 25 ye o fana bɛnna an bɔra ka kunnafoni min di sisan n'o ye farafina ka keleya tɔnba ayiwa o sigili sen kan farafina bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na o donni kama ADEMA fana bangena ADEMA san 31 ko a b'o la bi ADEMA ka san 31 sɔrɔli la ayiwa u ye jɛrɛ min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka hakilaji kɛ politique tɔn démocratie yɛrɛ kɔnɔna la u ka jɔyɔrɔ ye mun ye Mali fana ta yala mun ye politique tɔnw kan ka min kɛ ka se ka fasoden jama lafasa n'a fɔra ko politique tɔn limanaw politique tɔn kɔrɔ de ye ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilila ɲumanw bila sen kan walasa jamanadenw olu ka miirina ani jamanadenw ka lafiya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na politique tɔn a sigikun bɛɛ lajɛlen filɛ o de la ADEMA ka san 31 sɔrɔ u y'a bila o minɛn de kɔnɔ a jarala k'a fɔ mai kalo dɔ tile 25 san 1991 ADEMA PASJ ayiwa a bangena a jarala k'a fɔ ADEMA bilama limanaw maa caman bɛ yen olu bɛ ka jalaki bɛn ADEMA ka a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka fɔ la n'o ye professeur Mari Macha Jara ye a ko tiɲɛ don ADEMA kɛra politique tɔn ye politique tɔn misɛnnin caman bɛ Mali kɔnɔna la minnu de bɔra a kɔnɔna la nka ADEMA tɛ kɛ parti ye ko min bɛ tugu politique tɔn misɛnninw nɔfɛ k'a kɛ i n'a fɔ a bɛ fanga ɲini na n'i y'a ye ADEMA bɛ nin baara la a kun de ye walasa politique tɔnw bangena hakilila min kan n'o de ye ka jamanadenw taama ni u ka hakilila ye hɛrɛ bɛ se ka lase u ma cogo min na o de y'a to bi na ADEMA yɛrɛ ko k'ale ka dayɛlɛlen don politique tɔn caman ye wa ko min ye furanjɛla fanga min bɛ yen sisan
ayiwa o ka se ka ɲɛtaa ɲuman sɔrɔ adama ko ale ka hakililaba de ye u ka ɲɛma ka fɔla professeur Mari Macha Jara a ko taasira kelen min bɛ se ka kɛ politiki tɔnw bolo bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛlɛmaniba minnu bɛ yen ni jamanadenw bɛ fɛ u ka boloda Mali kɔnɔna la a ko tɛ se ka kɛ fiyewu n'an m'a lajɛ ka furancɛla fanga in k'a dɛmɛ o la adama PAJ y'a jira k'a fɔ bi fara ɲɔgɔn kan de bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali kura in jɔ n'o tɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ fara-farali la minnu bɛ yen ni taasira wɛrɛ b'olu bolo minnu bɛ yen fana ni hakilila wɛrɛ b' olu la an ka jamana kɔnɔna la yan politiki ko nasira la a ko politiki kɛlɛ bɛ se ka kɛ nka n'i y'a mɛn i bɛ politiki kɛ o y'a sɔrɔ jamana de bɛ yen professeur Mari Macha Jara y'a jira k'a fɔ politiki tɔnw bilama kan ka fara ɲɔgɔn kan de ka furancɛla fanga in dɛmɛ an ka bɔ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la ni gɛlɛya in banna min bɛ min kɛ o na o kɛ limana u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Umaru Konare ma ale min bɛ yen ni ale de kɛra adama jɔsenba fɔlɔ ye ka adama sigi sen kan ka na ni démocratie fanga ye an ka jamana kɔnɔna la limana o tasibila a n'o waleɲuman dɔn u y'o ta ka ɲɛsin jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Umaru Konare ma kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ o mana bɔ yen ayiwa le canard déchaîné ale bɛ a kumana limana o canard déchaîné kumana a ka jaw de bɛ to ka kuma limana o ja minnu bɛ yan bi a jarala k'a fɔ bana min bɛ yen n'a ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen sigi a sɛnɛgɛ kɔnɔna la n'o ye Covid-19 ye coronavirus dɔw yɛrɛ b'a fɔ ten a jarala k'a fɔ Mali la yan nɔ dɛmɛba de kɛra walasa ka se ka coronavirus bana kɛlɛ ko nka ayiwa dɛmɛ minnu dira nafolo la a jarala k'a fɔ nafolo ninnu caman de bɛ yen a dira maa minnu ma k'u ka don da min fɛ ayiwa a ma se ka don o donda fɛ $1,260,000 ani murumuru 7 limana k'o de tuncogo ma se ka dɔn o la ja minnu bɛ yan an ɲɛ bɛ maa 4 na maa fɔlɔ o na kɛ vérificateur général ye ale sigin bɛ limana a yɛrɛ ka garde corps o jɔn b'a kɔfɛ ni marifa ye ayiwa cɛ 2 bɛ yen olu jɔn bɛ olu kɔni bɛ jɔyɔrɔ fasugu bɛɛ la vérificateur général sigin bɛ a ka tabali kan papiyew tun bɛ a ɲɛkɔrɔ ale de y'i kanto ko brigadier a yɛrɛ ka kɔlɔsibaa ye ko ninnu minɛ i ka taa n'u ye i ka t'u bila pôle économique et financier ɲɛma u ka taa ɲɛfɔli kɛ $1,263 min tununa u ka taa ɲɛfɔ million ninnu u taara yɔrɔ min na min ye brigadier ye sa n'o ye ayiwa sɔrɔsikɛ in ye ale de y'i kanto ko maa si kana bila i kunkolo la k'a fɔ ko i bɛ se ka ayiwa vérificateur min sigilen filɛ nin k'i bɛ don a n'a hakili cɛ walima k'a fɔ k'i bɛ surafɛn di a ma ko maa si kana o bila i ka hakili la cɛ 2 in o de b'u kɔnɔ sabu kelen y'i jɔ kelen ko n kɔrɔkɛ an tɛ nin ko in lajɛ wa an ka nin ko in an k'a lajɛ dugudugunin dogo la n ka se ka dɔ d'i ma walasa i ka nin ko in i k'a bila tan kelen kɔni kanto k'a fɔ ko ayiwa olu ka ko banna sa sabu n'a fɔra k'a fɔ ko vérificateur général yɛrɛ de ye yamaruya di ko u ka taa pôle économique et financier ɲɛma limana nafolo min tununa u ka taa ɲɛfɔ ayiwa o ye ko sele a tigilama ma limana ko in k'a bɛ nin lahala de la dɛ hakilila jiginna canard déchaîné ka kuma la ko nafolo min dira juru yɛrɛ de don ka di Mali jamana ma ayiwa k'a fɔ ko banque islamique de développement BID ale de ye nafolo ba ta a bɛ se miliyari caman ma k'a fɔ k'o ka don coronavirus kɛlɛli la Mali kɔnɔna la yan nafolo in a bilala institut national de santé publique ale de ka bolo kan nka a nana ye k'a fɔ ayiwa bureau du vérificateur général ale de ye sɛgɛsɛgɛli dɔw boloda sɛgɛsɛgɛli ninnu kɛra ayiwa min bɛ tali kɛ juin kalo tile 17 ka taa bila décembre kalo tile 31 san 2020 sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ nana kɛ tuguni janvier kalo tile fɔlɔ ka taa bila novembre kalo tile 30 san 2021 o sɛgɛsɛgɛli ninnu de kɔnɔna la a yera k'a fɔ nafolo min dira miliyari caman ko $1,263 ani murumuru 140,040 kɔ o de tununcogo ma se ka dɔn u la nafolo in dira maa min ma a kan ka don da min fɛ limanaw ko olu ma ko fɔlenw olu de kan ka ɲininka nafolo ninnu u donna da jumɛn fɛ kunnafoni filɛ canard déchaîné o mana bɔ yen l'indépendant ale kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko Mali ayiwa nafolo camanba de bɛ yen min taara ka an to san laban ninnu na k'a daminɛ san 2012 ka n'a bila san 2018 jate min bɔra nin ye diɲɛ waribonba n'o ye banque mondiale ale de ye nin jate bɔ ka jira k'a fɔ ko Mali kɔni nafolo camanba de taara k'an to a bɛ se miliyari 3,000 ɲɔgɔnna ma ko dɔwɛrɛ tɛ
ko basigibaliya min bɛ Mali kɔnɔ ani fanga dafiri minnu tugutugura ɲɔgɔn na k'a daminɛ san 2012 ka n'a bila san 2018 na ko kɛra sababu ye Mali kun kan ka nafolo minnu sɔrɔ caman de taara ka an to ko wa a kɛra sababu yɛrɛ ye min ye maa 50 ɲɔgɔn na olu tilala ka bila fantanya juguman kɔnɔna la jate min ye nin ye ni Banque mondiale y'a bɔ gafe do gafe min n'u kama ko ayiwa ka fanga do jamanaw la minnu bɛ se ka se u yɛrɛ kɔrɔ renforcer la résilience en période d'incertitude o ye waati jamana bɛ se k'i jɔ i yɛrɛ kolo la cogo min na ko nka u ka gafe in kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ tarata mai kalo tile 24 Banque mondiale ka jate la ko Mali ka nafolo caman de bɛ yen ayiwa min tilala u la ka sababu kɛ min ye basigibaliya ye Mali kɔnɔna la yan an y'a fɔ ten min ye maa 50 ɲɔgɔn na olu de tilala ka bila gɛlɛya kɔnɔna la ko walasa ka se ka nin gɛlɛya ninnu ka fura sɔrɔ a la Banque mondiale y'a jira k'a fɔ ko ayiwa baara boloda dɔ bɛ yen n'u kama cadre stratégique pour la relance économique et le développement durable CRED min b'a daminɛ san 2019 ka taa bila san 2023 la ko o CRED min filɛ nin o de kan ka wulikajɔ kɛ k'a lajɛ kun jumɛn na binkani walew ani baara n'a fɔ wale jugu minnu bɛ yen ni o ɲɔ ɲɛna Mali kɔnɔna la yan ka se ka min ye ayiwa Mali bila ni lahala ninnu kɔnɔna la ko CRED kan ka o sɛgɛsɛgɛli kɛ joona walasa ka se ka fura sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu na ko n'o tɛ n'i y'a jateminɛ jamanaden kelen o kelen o bɛ sɔrɔ min kɛ n'an kama ko PIB k'o sɔrɔ de jiginna kosɛbɛ san laban ninnu kɔnɔna la Banque mondiale ale ka jate labanw don an ye min bɔ min ye l'indépendant ale kɔnɔna la o mana bɔ yen le challenger kumana challenger kuma fila b'a kɔnɔ fɔlɔ ye mun ye ko jamana 3 bɛ yen Mali b'a la Mali Guinée ani Burkina Faso ayiwa ni jamana ninnu tɛgɛdenw de ɲɛsin ma k'a fɔ ko ayiwa olu de ye coup d'état kɛlaw ye n'o ye fanga dafiri kɛlaw ye ni jamana 3 in a jala k'a fɔ jamana 3 in k'a bɛna fɔ u bɛ k'u sen da maaw nɔ na maa minnu bɛ yen ni olu tɛgɛrɛ fɔra olu ye nka limanaw a tilala ka kɛ loloni kujan ye ka yeleni bɔ ka sin ka tigɛ ten limanaw nin ye maka kuma ye maa min bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko Corno Mone Nembo ale de kumana jamana 3 in kan ko Mali ni Guinée ni Burkina Faso jamana 3 in bɛɛ lajɛlen bɛ furanjɛla fanga de kɔnɔna la bi ko a furanjɛla fanga a bɛ n'a fɔ a bɛ fɛ ka kɛ badabada ye ayiwa a finitigi ninnu bolo ko farafinna nin y'a taabolo de ye ko ni furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ninnu a bɛɛ lajɛlen ye finitigiw ye sɔrɔsiw don sɔrɔsi ninnu i b'a sɔrɔ u nakuma jamanaw tɛgɛrɛ de bɛ fɔ u ye ko nka i b'a sɔrɔ waati dɔ bɛ se ayiwa a bɛ kɛ i n'a fɔ fanga de bɛ ja u la fanga bilali u bɛ tila ka kɛ kɛlɛ ye tuguni n'a sɔrɔla jamanadenw ye tɛgɛrɛ fɔ u ye k'a fɔ ayiwa jigiya de dan b'u kan nka jigiya yɛrɛ jamanaw a bɛ n'a fɔ bamananw ko ten ko ni maa min bɛ fɛ ka to baji la n'i ye nɛgɛbilen d'a ma a b'a minɛ a jamana ninnu caman denw ka taabolo de y'o ye sabu ni maa dɔ ma se k'a ɲɛ n'i ye jalaki bɛn o kan ni maa wɛrɛ ko ni nana n b'a ɲɛ i na diyagoya ka i biri o kɔrɔ o ka se ka baara kɛ a ko n'i ye nin jamana ninnu lajɛ Mali colonel Assimi Goïta Guinée min ye Mamadu Doumbouya ye ka taa se ayiwa Sandaogo Damiba Burkina Faso ayiwa ninnu bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔw de kɛ ka fanga dafiri walasa u bɛ se ka na fanga na cogo min na min ye Assimi Goïta Mamadi Doumbouya ani Sandaogo Damiba k'u k'a dɔn k'a fɔ bi tiɲɛ don maaw kɔni b'u fɛ maaw b'u lafasa fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka k'a jira k'a fɔ ayiwa u k'u teliya baara fɛ baara min bɛ yen n'o kalifar'u la n'o de ye ka fanga ta k'a bila k'a di jamanadenw ma an fɛ Mali la yan nɔ a fɔra k'a fɔ furanjɛla fanga ko dɔ na fara a kan dɔw ko san 3 dɔw ko san 5 ayiwa da kelen ma se ka dɔn a la a jala k'a fɔ bi furanjɛla fanga n'a b'o kɔnɔna la yɔrɔ Burkina Faso olu ka furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ ko kuma t'ale ni maa cɛ k'a fɔ ko ale ka fanga bɛna ban waati min na min ye Mamadi Doumbouya ye Guinée Conakry o fana y'a jira k'a fɔ ale ka furanjɛla fanga maa tɛ se k'a fɔ k'i bɛ da don o la k'i bɛ waati fɔ o la nka limanaw tiɲɛ don bamananw ko ten ko maa jo ye fɛn dɔ ye i k'i jija i kana taa jalaki sɔrɔ a la a jala k'a fɔ n'u ye fanga minɛ ko ka baara kɛ walasa min ye kalata jɛlenw ye o bɛ se ka kɛ ayiwa maa ɲɛnama bɛ se ka na fanga la cogo min na baara dɔw bɛ yen minnu kalifaraw la Mali la yan nɔ maaw kɔni bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ fɛn dɔ la o ye bamanciya wale kɛlɛli ye
bamancɛ wale kɛlɛli o ye sɔrɔdasiw ka baara ye o ye baara min bɛ ni tɛgɛrɛ bɛ ka fɔ a ye Mali kɔnɔna la ko nka limanaw o tɛ se ka kɛ baara dɔrɔn ye min bɛ se ka jamana fan bɛɛ lajɛlen lafiya ko nka an bɛ don min na i ko bi gouvernement minnu bɛ yen n'u bɛ furancɛla fanga kɔnɔna la u k'a dɔn k'a fɔ u ka baara dan de b'a la dansigi b'a la a man ka to senna fo waati min bɛ yen ni jamanadenw a nege b'u la fo ka taa fɔ a nege bɔra u la k'u hakili to o yɔrɔ la o ye challenger ka kuma ye limanaw ale challenger kelen kɔnɔ ko sariya ye a ka kiiri tigɛ min ye polisiw ka tɔn dɔ bɛ yen ni u k'a ma ko amical dignité et continuité u k'a ma ko amidiko ani terrain baarakɛlaw n'o ye cheminot olu ni ɲɔgɔn cɛ challenger ka kuma la ko ni sariya in munumunu bɛ sen na a bɛ se san 10 ɲɔgɔnna ma nka kiiri kɔni tigɛra cour suprême fɛ cour suprême y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ bɛ ayiwa cheminotw bolo limanaw ni jateminɛ kɛ Soko kɛlɛ de don a jirala k'a fɔ siɲɛ fɔlɔ la kiiri dajara cheminotw la o kɛra avril kalo tile 8 san 2022 siɲɛ filanan na kiiri tilala ka daja o la o kɛra mars kalo tile 29 san 2022 ni kiiri daja fila min filɛ nin cour suprême fɛ a jirala k'a fɔ o kɛra sababu ye min ye ayiwa cheminotw ye olu ka yamaruya ayiwa ko yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye so dɔw ye dugukolo dɔw don minnu bɛ yen n'a a kɛlɛ bɛ sen na a bɛ san 10 ɲɔgɔnna bɔ sisan min ye polisiw ka tɔn min bɛ yen n'o ye amidiko ye ani cheminotw olu ni ɲɔgɔn cɛ nka limanaw a jirala k'a fɔ polisi minnu filɛ nin jɔyɔrɔbatigiw de don ayiwa ɲininkali kɛlen don challenger fɛ n'a sɔrɔla u na u to u jɔyɔrɔw la u jɔyɔrɔ yɛrɛ kama limanaw ka se ka nin ko in k'a bamayɛlɛma k'a ɲɛsin u yɛrɛ ma o kɔni o de ɲininkali bɛ yen ko in don dɔ o n'a a tiɲɛ di an ma challenger ka kuma don o mana bɔ yen le soir de Bamako ale kumana ayiwa soir de Bamako y'a jira k'a fɔ nin wagati in na limanaw min ye ɲina hiji soir de Bamako kumanen don o de ka bi a ko ɲina hiji taabolo ko ayiwa nafolo min kan ka don a la ayiwa nafolo in a ka can kosɛbɛ ko nka ayiwa ni ye hiji yɛrɛ taabolo a labɛn yɛrɛ jateminɛ ɲinan san kɔnɔna la limanaw ko ayiwa gɛlɛya caman de bɛ sɔn ka sɔrɔ a la ka sababu kɛ mun ye ɲinan hiji bɛ kɛ Magan jamana de ka Arabie Saoudite o ɲɛmaw ale u y'a jira k'a fɔ ko n'i bɛ fɛ ka taa hiji la ɲinan ayiwa taabolo caman de bɛ yen f'i ka taa ni o ye yɔrɔ san damadɔ kɛra sisan k'a sɔrɔ hiji ma kɛ san o san i b'a sɔrɔ maa min bɛ taa hiji la diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen la a bɛ se maa 5,000,000 ayiwa a bɛ se o ma nka bana min bɛ yen n'ale de kɛra sababu ye coronavirus bana ka hiji yɛrɛ ka bali maa caman bɛ yen o ma taa hiji la fo n'a kɛra Magan jamana yɛrɛ denw ye nka ɲinan ko dayɛlɛla ko kura nka dayɛlɛla limanaw maa min bɛ taa hiji la a ma hakɛ man ca a jala k'a fɔ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa min bɛ taa hiji la ko maa 1,000,000 n'i y'o ta k'o lajɛ limanaw ko silamɛ don ka ca diɲɛ kɔnɔna la bi kosɛbɛ n'a fɔra bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ sɔrɔ o maa 1,000,000 kɔnɔna la a bɛ gɛlɛya Mali la yan nɔ ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo bɛ i kunna minɛ na a jala k'a fɔ hiji a ɲinanama an ka jamana kɔnɔ n'o ye silamɛya jɔsen 5nan ye yɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ olu ye sariya dɔ ta k'a fɔ maa o maa bɛ yen ko e si bɛ san 65 sanfɛ e tɛ se ka taa hiji la o de kɛn bɛ gɛlɛya yɛrɛ ye min ye dɔ fara a kan filanan ye mun ye o ye k'a fɔ bolociw ni bana minnu bɛ yen i n'a fɔ meningite walima fièvre jaune a n'a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se coronavirus bana ma limanaw nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛya dɔw ye nka limanaw ala gɛlɛya yɛrɛ ye mun ye o ye k'a fɔ ɲinan maa min bɛ taa hiji la limanaw ayiwa an y'a fɔ ten maa 1,000,000 Arabie Saoudite yɛrɛ kelen dɔrɔn ta ye maa 100,000 ni maa 50 ye diɲɛ maa tɔw olu bɛ maa 750 o tila u ni ɲɔgɔn cɛ farafinna o ta ye maa 100,000 ye Mali ale ta ye maa 3,000 ye n'a fɔra k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen ka taa hiji la wa olu la maa min ma deli ka taa hiji la ko sira bɛ di o de ma a jala k'a fɔ ɲinan n'i bɛ fɛ ka taa hiji la limanaw a jala k'a fɔ 4,000,000 ani a kunkanfɛn i b'o de di walasa ka se ka taa hiji la yɔrɔ alisilamɛya kɔnɔna maa t'a fɔ ko wari ka ca alabato man nka limanaw ɲinan ta in a bɛ dabolo min kan a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye dɛ an a kuncɛ ni nin ye limanaw ko waati sera o tuma an n'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ni ala sɔnna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ an b'o lakali aw ye ladira kɔnɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ